بالله من الشيطان الرجيم. أني تغني على كبو إبليس لا إنو ترما. بسم الله الرحمن الرحيم. أني أنسيدي إن الله تعالى تكبر كما على ميجين هنا لوكوليتي أن الله هنا كرنجرلي. نعم. تابع سورة الأعراف. سورة الأعراف نفتقدو تكفلنا. نعم. قال دلبا مساكو ما منعك مني شيطان بالي ألا تسجد أفوي كان سجودك إذ تمامنا أمرتك نيني يا مرو قال شيطان كوالما أنا شيطان خير نهركبو منه كتم أنف آدم كان خلقتني ين شيطان دا من نار تسمنا وخلقته يه أنف آدم دا من طين بغلا mana mamna ne Allah ta'ala ko melako ma ko usujudu li adama ko fasajadu illa iblisa melake be sujudu ke an fa adama ye ala ka kuma labatoli kama mana an tɛmɛna ka ala ka kuma labatoli de kama u ye sujudu kɛ o kumana a ti fɔ o ma ko sujudu ibada li adam bal sujudu ta'a li rabbi adam min b'o sabati an bɛ taa maka kaaba bɛ yen mɛ kaaba kɔni tɛ ala ye mɛ a bɛ embrasser bolow bɛ maga a la mɔgɔw b'u jɔsi a la a bɛ tila ka munumunu siɲɛ 7 o tuma na n'a fɔra fɛn wɛrɛ ti bato ala kɔ transport bɔra ka taa koko min nɔfɛ a dɔn kabako ye sa dɛ mana an b'a faamuya koko in ko tɛ ala de ko a ye nin kɛ koko in na kumana o ala batoli o de bɛ ka kɛ koko in na n'o tɛ koko yɛrɛ ko tɛ mana toujours sujudu li adam a ye minnu dekun n'olu ko sujudu tigɛ foyi ye ala kɔ ala yɛrɛ de ko ka sujudu kɛ adama tuma min na n'a kɛra shetane ma sɔn kumana ala de y'a ɲininka o la sa kala ala ko ma manaka an la tasujuda layi o ye zayidu ye a farala ka kuma gɛlɛyali kama ma manaka an la tasujud mun y'i bali i ka sujudu kɛ iz amartuka tuma min na ni y'i yamaru kala ana khayrun minhu ne ka kusa ye kumana n ka kusi ye o de bɛ mɔgɔ mago sa bon an ka diɲɛ bɛ baara kɛ o de kan n ka kusa ye min ka kusa min ye ala de b'o dɔn naam khalaqtani min narin i ye ne da tasuma na wa khalaqtahu min tinin i ye an fa adama da bɔgɔ la o tuma na o ko shetane ye filiba kɛ yan a ye fɔti kɛ tuma min na a ko tasuma ka kusa dugukolo ye bon o tuma na o ye fili ye mun na n'i ye tasuma ye yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ fɛn dɔ de kan tasuma ti mɛn n'a yɛrɛ ma o tuma na a bɛ min kan a tɛ se ka kusaya o ye bilen parce que tasuma yɛrɛ mago bɛ dugumakolo de la bon tasuma yɛrɛ ka mɛnɛni minɛnw bɛ bɔ dugumakolo de fɛ n'a mɛnɛna fana n'a tɛ duguma a bɛ sa o tuma na a ko ale ye tasuma ye ko tasuma ka kusa bɔgɔ ye o ko shetane tununa yan a ma se k'a dɔn bɔgɔ ni tasuma yɛrɛ ye min ye mana bɔgɔ bɛ tasuma ɲɛ tɔ bugu yɛrɛ la ani a nafa la a n'a fɛn bɛɛ la tasuma ye nafa ɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ dugukolo de kan tasuma ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ dugukolo de kan n'a bɔra yen dɔrɔn a ka tasumaya bɛ ban o tuma na o b'a jira shetane a filila tuma min na a ko ale dara tasuma na an fa adama dara bɔgɔ la na ala a ko fahabit o tuma na e kɔni k'i cun sa ni ka bɔ alijinɛ kɔnɔ a ti daga e ye tun a kun ti bɛn e ma i k'i yɛrɛ bonya alijinɛ kɔnɔ ya e ka bɔ alijinɛ kɔnɔ e kɔni tigitigi sa sɔɔre na i dɔgɔyara i farala fɛn dɔgɔmaninw kan i kun ka bon ne ala bolo n'i ka bato ye nka ne ala sɔsɔli bi
o tuma na i farala fɛn fitininw kan i dɔgɔyara a ko cogo di qala fahabit minha o tuma na e ka bɔ a kɔnɔ sa e ka jigin o tuma na e ka jigin fama yakunu laka an tatakabbara fiha a man kan k'i yɛrɛ bonya alijinɛ kɔnɔ o tuma na ɲɔgɔn sama bɛ tafsiri yɔrɔ min na yan o de ye minha dɔmiru in ye aidu ye ka taa min alhawu huna o tuma na dɔmiru in tafsirikɛlaw bolo imma ila samawat aw malakuti la aw ila aljanna ko a bɛ nin saba de ta adama jigin ka bɔ kabakolo la jigin ka bɔ alijinɛ na jigin ka bɔ iblisi jigin ka bɔ ala ka bonya kɔnɔ tuma na ala ka bonyama yɔrɔ kabakolo alijinɛ ko in bɛ munumunu nin saba ni ɲɔgɔn cɛ bon dɔw ko k'a ma don alijinɛ kɔnɔ dɔw ko a donna alijinɛ kɔnɔ ko parce que ala yɛrɛ de ko k'a y'an fa adama ni an ba hawaw fili ko tuma na a gɛrɛliw la de o tuma y'a sɔrɔ buudu tɛ yen quoi parce que o tuma y'a sɔrɔ maaba de don mais a halakilen tuma min na a tilala a ye layidu min ta ala ye komi an bɛ se o ma ɲɛfɛ o tuma na sisan bɛɛ ma kɛ alijinɛ ko kan walima kabakolo ko walima ala ka malakutu bon nin bɛɛ kɔni ye kelen de ye a kɛra fɛn o fɛn a kɔni tun bɛ ala ka bonya kɔnɔ mana mɔgɔ min bɛ ala ka bonya kɔnɔ o haramunen tɛ alijinɛ donni ma alors bon mɔgɔ min fana ala y'a da tuguni k'a halaki ka tila k'a yamaru ka bonya bɛɛ d'a ma tasarufatu bɛɛ b'a bolo n'a bɔra jɔn ɲumanw dusukun na a tɛ se o kɔni na mais ala ye yɛlɛmɛ bolo bɛɛ d'a ma a bɛ se k'i yɛlɛmɛ a ka d'a ye cogo min na naam o tuma na ala ko sa e ka jigin sa fama yakunu laka an tatakabbara fiha a ti bɛn e ye abada i k'i yɛrɛ bonya yan sabu bonya min don ne ala de y'a d'i ma mana ni ne ala ko a kɛ tan e k'i yɛrɛ bonya an fa adama kan o man kan mana n'an y'a faamu sitana halakira yan jurumu kelen i suli adama ye a ma sɔn o tuma na jurumu joli anw y'o kɛ o ka ca dɛ o tuma na ala de ye yafa masa ala ka yafa ma na a ko innaka bɔ a la bɔ a kɔnɔ bɔ alijinɛ kɔnɔ walima bɔ kabakolo la innaka mina sagirin e kɔni farala mɔgɔ dɔgɔninw kan sa i dɔgɔyara na ala sitane ko o tuma na ala ye mun ye sa fo ka se dɔ ma yubasu na ni jɔn mina kunu sitane ko ala ko e sitane munzari na muɲu bɛ k'i ye komi aya wɛrɛ y'a fɔ ko innaka minal munzarina ila miqati yawmin ma'lum fo ka taa se don dɔ ne ma ila yawmi waqti ma'lum fo ka taa se don ma min waati dɔnnen don mana o kɔrɔ ye hali ni diɲɛ wuli min sɔrɔ yan a na surunya k'i to yan naam ala sitane ko ala ka sɔrɔ i ye ne kɔni dunu ka ban ngalena sa ne sitane na zozoro adamaden bɛɛ ye i ka sira la el mustaqim sira min dilennen bɛ segi mina mɔgɔw ma minɛw ma u ɲɛfɛ n bɛ b'u kɔfɛ ne bɛna bɔ u kini yanfan fɛ n bɛna bɔ mɔgɔw numan yanfan fɛ e tɛna sɔrɔli kɛ mɔgɔ caman na bilen shakirin na ko bɛ ala barika da a b'a kan ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma a ko cogo di a ko ala ka sɔrɔ e kɔni ye ne fili ka ban la aqudanna lahum na kuruli kɛ an fa adamadenw ye siratakal mustaqima i ka sira tilennen na ayi n b'a kuru n bɛ sira wɛrɛ jira u la min tɛ sira tilennen ye n'u k'u bɛna e ala ma n bɛ don i n'u cɛ summa n tɛ da o ma dɛ la atiyannahum ne bɛ tila ka na adamadenw de ma min bayni aydihim n bɛna u ɲɛfɛ o kɔrɔ ye di n bɛna diɲɛ masiri ka jira u la n bɛna diɲɛ jira u la u tɛna foyi ye ni diɲɛ tɛ min bayni aydihim u ɲɛ kɔrɔ u ɲɛ fan fɛ n bɛna n sin u ma ye ka diɲɛ jira u la ka ye ala tunu na wa min khalfihim
n bɛna u kɔfɛ lahara min b'u kɔfɛ n b'u ɲinɛ u kɔ u bɛ ɲinɛ lahara kɔ n b'o tunu na pewu wa ana aymanihim ɲuman min b'u se Ala ma n'o bɛ alijinɛ doni daga u ye n bɛna u ɲuman kɛ yɔrɔ fa fɛ ka ɲuman tunu na u tɛ se ka ɲuman kɛ kun wa an shama'ilihim n bɛna u numanya fan fɛ fɛn min ka jugu ni Ala t'o fɛ n bɛna u su ka bila o la u ka baara bɛna kɛ o dama ye a dun kɛra ten dɛ a kɛra ten fo ka taa se n'i yɛrɛ y'i miiri Sitanɛ ka nin kuma a y'a sɛbɛkɔrɔ kɛ koyi an tun b'a mɛn anw farafinw yan k'a fɔ farajɛw fɛ yen cɛ ni cɛ bɛ se ɲɔgɔn ma ko fo u bɛna furu kɛ cɛ ni cɛ ka furu mais an yɛrɛ kabakoyalen parce que an bɛ tubabu filɛ i n'a fɔ wara de mais an nana bali mun na jaaji donna an yɛrɛ sen kɔrɔ kumana Sitanɛ kɔni a ye kini minɛ ka ɲuman dogo mɔgɔw la pewu ka numan minɛ a ma foyi jira mɔgɔw la bilen a ye nin minɛ a ka cɛnni kɛ bon an bɛ cɛnni dan de la sisan ne yɛrɛ m'a dɔn mun wɛrɛ bɛna kɛ kun Ala kotali kɔni na ne ɲɛ tɛ foyi la bilen min tɔ bɛ yen k'o bɛna bilen Ala kota jugumanba ye ni bɔli de ye nkalon kan bon a ye niw lajɛ mɔgɔw bɛ ka halaki fan bɛɛ fɛ niw bi bɔ de mɔgɔ 10 mɔgɔ 20 mɔgɔ 40 mɔgɔ 100 ni kɔ k'a bɛɛ ni halaki denbatigiw ka b'u denw kɔrɔ ka b'u ka denbaya kɔrɔ bon ne kɔni ɲɛ tɛ jurumu wɛrɛ la bilen min tɔ bɛ kɔ kun tuma na n'an sera o yɔrɔ ma an bɛɛ bi yangara ni an ka Ala de ye ka i yɛrɛ ɲini n'o tɛ an b'i digi dan yɛrɛ la sisan foyi tɛna nin kɔfɛ bilen a bɛɛ dafara Ala k'an laban ɲɛ tuma na nin bɛɛ de kɛra Sitanɛ fɛ a ye nin layidu di Ala ma a dun y'a kɛ dɛ wala tajidu aksarahum shakirina wa Ala bɛ kɛlɛ f'u ye i ka jɔn ninnu i tɛn'o caman sɔrɔ k'u b'i ka ɲuman barika da dɛ n b'u ɲinɛ o kɔ pewu voilà o tɛ ka baganw tulo tigɛ yan sisan mɔgɔw yɛrɛ tulo ma tigɛ yan cɛw tulo sɔgɔra ka nɛgɛ don a la sanu don tulo la wa n'u girin fo hali Ala y'an da cogo min na an n'an bɔ ten ne hakili produit kɔni o ye fa bɛɛ labɔ sa ayiwa cɛw kɛra musow ye musow kɛra cɛw ye Ala k'an kisi a ko na Ala nin bɛɛ kuma tɛmɛna Sitanɛ ni Ala de cɛ u tilalen o la sa Ala ko o khuruj e kɔni ka bɔ sa alijinɛ kɔnɔ yan mazuman i dangane i gwɛne ngalena maa o maa mana tugu e la adamadenw na ngalena ne yɛrɛ Ala na sɔsɔli kɛ nin jahanɛmɛ in na e ni nɔfɛ tugubaw la ajumaye n ti maa to ye dɛ ayi n ti maa to ye k'ala Ala ko sa nin bɛɛ kɔfɛ o khuruj e kɔni ka bɔ minha alijinɛ kɔnɔ mazumuman i dangane madhuran i gwɛne ka bɔ ne Ala ka hinɛ na nka n bɛ min f'u ye langalena mani taba'aka minhum ni maa o maa tugura e Sitanɛ na n ka dafɛnw na la'amla anna jahannama minkum ajma'ina na jahanɛmɛ sɔsɔ aw bɛɛ lajɛlen la n tɛ maa bɔ maa na kumana mɔgɔ minnu tugura Sitanɛ nɔfɛ masayilu figiyaw de b'an fɛ yan o de ye balawu ye diinɛ na fɛn dɔw bɛ yen sɛbɛnnen don walima a bɛ se ka ɲɛ yɛrɛ a ka wele ko hakika don
mais sariya la dabi de a dɔw kan i sigi yɔrɔ ani ka mɔgɔw ka lahalaya kama n balima dɔ ka wajuli la a bɛ k'a fɔ ko ni mɔgɔ sara ka sɔrɔ i bɛ seli ko hali n'o y'a sɔrɔ i bɛ jɛnɛya kɛ i bɛ dulɔ min i bɛ mɔgɔ faga jogo jugu bɛɛ a y'a jate k'o bɛɛ ka y'i la ko mɛ ni sara ka sɔrɔ i bɛ seli ko a man kan maa si k'a fɔ i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ k'o ko bɛ ala de bolo k'o ko bɛ ala de bolo i su bɛ ko i su bɛ seli i su bɛ don dugawu bɛ k'i ye tuma na i donni jahanɛmɛ na ani i bɔli jahanɛmɛ na k'o bɛ ala de bolo jɔn tɛ se ka bila ala nɔ na jɔn tɛ bila ala nɔ na kɔni nka ala ko ni maa min sara k'a to ta olu de ye jahanɛmɛdenw ye o kɔni bɛ kuranɛ kɔnɔ ni maa min sara k'i to ta olu de bɛ du min jahanɛmɛ kɔnɔ o kɔni bɛ kuranɛ kɔnɔ o tuma na maa tɛ se ka maa juge o mais ala ye min fɔ i bɛ jugeli k'o o de la mais ala ye hinɛ masa ye yɛlɛmɛ masa don a mana min yɛlɛmɛ o y'a ka sebaaya ye nka a ye min kɔni fɔ an k'o de fɔ et puis fɔ an ka to o kan bon masalifikiya ninnu filɛ nin ye fɛn dɔw de don a dɔnni bɛ nafa ɲɛ a yɔrɔ la a tɛ nafa ɲɛ yɔrɔ min na tuma dɔw la a tɛ nafa ɲɛ yɔrɔ dɔw la figo fɛngɛ filɛ masayɛli figo filɛ nin ye figutigiw y'a yira n'i bɛ seli la i ni mɔgɔ min bɛ seli ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i bɛ se k'a ka wari suɲɛ k'a ka nafolo suɲɛ k'a to seli la ko wa i ka seli ka ɲi bon c'est-à-dire nkalon tɛ quoi mais fɛn dɔ de don ni maa min y'i to seli la ni suɲɛni jiginni kɔnɔ e ni ala yɛrɛ cɛ seli tiɲɛna o seli tiɲɛna parce que ala ko ka seli di muminiw de ma mais ala kira ko sallallahu alaihi wasallam la yasriq sariq hina yasriq so ti suɲɛni kɛ abada a bɛ suɲɛni kɛ tuma min na ka sɔrɔ limaniya b'a la bilen kuma ni limaniya bɔr'i la awali wujubi shuruti sɔla o ye isilamu ye e bɔra o kɔnɔ ni limaniya bɔr'i la seli tiɲɛna seli tiɲɛna n fito la ko seli ka ɲi parce que seli tɛ dɔwɛrɛ n'i jɔ i ka Alahu akibaru fɔ i k'i kunbere minɛ i tɛ ka turu i ka kuranɛ kalan ko n'o kɛra fɛn o fɛn na k'a bɛ fɔ o ma seli o tuma na an sɔnna o ka kɛ seli ye mais seli ɲuman ni seli juguman fana n'a ye dɛ o tuma na ma seli man kusa seli jugu kɛ ye maa o maa mana sa k'i to kabayira jurumu na dɔnnibaa bɛɛ y'a sabati maa sɛbɛ si man ka seli kan mɔgɔ min y'a yɛrɛ faga o mɔgɔ min sara k'a to jɛnɛya la o kɛnɛ kan bɛɛ b'a kalama mɔgɔ min sara k'a to dulɔ min na bɛɛ b'a kalama mɔgɔ min sara manamana kow la dugu bɛɛ b'a kalama sariya y'a haramu dugu al-islamɛ sɛbɛnw ka seli a kan a su kana fili parce que a ko a ye silamɛ mais a ka di silamɛ dɔw ma olu ka seli a kan o ka kusa an ka alimami yɛrɛ jɔli ye a kan o ka kusa an ka dugu dɔnnibaw jɔli ye a kan o bi tiɲɛnikɛla wɛrɛ encourager bon ala ka hakili ɲuman d'a ma an kana an ka baara jɔ nin kan na o tuma na ala fana ko nin tɛ baasi ye koyi la an na don wa maa o maa kɔni mana tugu e setanɛ na ni maa o maa tugurila jɛnɛyakɛlaw ma tugu a la wa sow ma tugu a la wa sinjitigɛlaw ma tugu a la wa hasidiw ma tugu a la wa ala ko ni minnu tugurila la'amla an o do wa lamani tabaka minhum ni maa o maa tugurila n ka adamadenw na la'amla an na jahannama ngale na jahannama sɔsɔ minkum ajma'in an ka dɔnnibaw ko tabile o kuma bɛ yen an ka dɔnnibaw ka kuma ye k'an dɛmɛ ni sira minnu n ka misɛn k'a fɛrɛ mais nin ye direct ye o nin kɔni ye goudron deux voies yɛrɛ ye maa o maa mana tugu ye setanɛ na n ka dafɛnw na k'u sara o kan n kale na ni n bɛ e ni olu fara ɲɔgɔn kan jahanɛmɛ kɔnɔ a bɛɛ yalima wa a b'o cogo la maa o maa
i ye dan sago ka diɲɛlatigɛ de ta k'o da i ni kan ka tɛmɛ ala kan ani lahara foyi t'i ye janumɛ kɔ ala ko ten kumana an ti mɔgɔw juger ka bila ala nɔ na dɛ mais ala yɛrɛ ye min fɔ mɔgɔw ma yan'u sali cɛ an bɛ dan ye de tiɲɛnikɛla bɛ janumɛ kɔnɔ sinjitigɛla bɛ janumɛ kɔnɔ walimusotigɛla bɛ janumɛ kɔnɔ walinafolo namarala bɛ janumɛ kɔnɔ hasidi bɛ janumɛ kɔnɔ o kɔnɔ o wulibali ye hali n'an zelili ka alikaba kɔnɔ i bɛ janumɛ kɔnɔ ne m'a fɔ ala de y'a fɔ mais n'a yafara min ma ye o y'ale ka yafa de ye mais a ye min kɔni fɔ an ye an b'o dɔn parce que ala de b'a ka jɔn dɔn a fɔra karamɔgɔ directeur y'a fɔ asatizu ye kalanden o kalanden mana na retard la plus de 10 minutes a y'a tigi gɛn a kana don classe kɔnɔ kalanden o kalanden nana retard la n'a tɛmɛna minute 10 kan karamɔgɔ y'o bɛɛ gɛn mais kalanden dɔ natɔ mudiri tilala ka na n'o ye ale yɛrɛ min ye ordre di 10 minutes kɔfɛ a y'u gɛn a nana ni kelen ye a y'o di karamɔgɔ ma a ko nin ladon karamɔgɔ ko an ye tɔ gɛn a ko wa dɔrɔla bɛ nin ta la a ba ye n wele k'u ka moto tiɲɛna sira fɛ bon mudiri de b'o dɔn mais asatisiw t'o dɔn kumana olu tɛ dɔrɔn 10 minutes ta so mais ni mudiri ko a ye min ladon o bɛ ladon parce que ale de b'a kalama munna a b'o ladon n'a sɔrɔ a bɛ kuma ninnu fɔ naam ala ko sa wa ya adama o kumana ya e yɛrɛ adama sa shetane kunna ko yɛrɛ i kama usukun e kɔni ka sigi sa e tigitigi ani furumuso hawawu aw ka sigi alijinɛ kɔnɔ yan a ye dumuni kɛ yɔrɔ o yɔrɔ mana aw ja nka aw kana surunya nin jiriden na n'o kɛra aw fila na kɛ mina zalimina tɔɲɔnikɛlaw la dɛ kumana shetana ye wasiwasili kɛ lahuma u fila ye tara na bangeni k'u ye sa fɛn na n'o kun suturalen bɛ ka b'u fila ma kabini u fila langolon na a ko a k'a dɔn ala ma aw ladi nin yiri su in na foyi kama fɔ dama n'a ye yiri in dun aw bɛna kɛ mɛlɛkɛ ba fila ye walima aw ka kɛ minal khalidina jɔn dumitɛw ye minnu tɛ sa jɔn dumitɛw ye minnu tɛ sa i y'a ye sa o tumana ala naam wa qasamahuma a y'u fila ala la kale k'a fɔ ne shetane aw fila ye n galena sihina n kɔnɔna jɛlen do walama a ko cogo di wa ya adam ala ko adama uskuna anta e kɔni k'i sigi sa wa zawjuka o do wa alijannata e ni i muso k'aw sigi alijinɛ kɔnɔ yan n bi layidu d'a ma fana fɔ k'u la yɔrɔ yɔrɔ ka d'a ye a k'a dun min hayisu si tuma yɔrɔ o yɔrɔ mana jan o tumana jiri o jiri bɛ alijinɛ kɔnɔ ne ala y'o da ka adama n'a muso ye a y'a dun nka nin yirisun in a ye yiri kelen jiriw la ko a kana gɛrɛ nin na a kana gɛrɛ nin na dɛ n'o kɛra dɔrɔn a kɛra tɔɲɔnikɛlaw dɔ ye kumana ala y'a f'u ye k'a walawala o la ala ti maa si tɔɲɔ n'i ye jurumu min kɛ n'a y'i minɛ dɔrɔn e de bɛ se k'a fɔ vili la walima ɲinɛna walima n ye dan sago n'o tɛ ala b'a f'u ye yan'a ka kɛ kumana a ye nin fɔ an fa dama ye ko nin yiri in a kana s'a ma komi n y'o de fɔ n ka kuma bɛɛ la o ye ta'a de ala labatoli nin yiri in to ɲɛ o de kɛra u ka seli ye o de kɛra u ka fɛn bɛɛ ye sun ye o de kɛra u ka hiji ye o de kɛra u ka jaga ye fa waswasa lahuma shaitanu iblisa ye wasiwasili kɛ nɛgɛni ka fɛn dɔ yira mɔgɔ la ko a cɛ ka ɲi ka sɔrɔ a cɛ man ɲi kumana a y'u wasiwasili kɛ n'u ye
mun ka sɔn a ka fɛn bange u fila ye fɛn min dogolen b'u la min sawatihima kabini u fila langolo la sabu u bɛ Ala ka sutura kɔnɔ Ala ka nɔrɔ birifini b'u kan mais sitanɛ b'a dɔn tigitigi n'u ye Ala sɔsɔ Ala ya nɔrɔ min kɛ bɛ k'u datugu Ala bɛna wuli ka b'u kan naam wa qala sitanɛ ko an fa Adama ma nahakuma rabbukuma an hazihi shajarati ko Ala m'aw ladi nin yiri in na Ala ko a kana yiri min dun a ka hɛrɛ b'a la dɛ n'a ye yiri in dun ilan takuna malakɛni Ala kɔni t'i fɛ de a ka kɛ mɛlɛkɛ fila ye parce que ni mɔgɔ o mɔgɔ ye yiri in dun i bɛ kɛ mɛlɛkɛ de ye o tuma na aw kan ka kɛ mɛlɛkɛ ba fila de ye yan parce que a b'a dɔn o yɔrɔ la ye mɛlɛkɛw de ye ko bɛɛ tigiw ye mɛlɛkɛw de bɛ Ala ka yamaruw labato mɛlɛkɛw de bɛ taa ni ka segin la baaraw la o tuma na ko a bɛ kɛ mɛlɛkɛ fila ye dɛ aw takuna minal khalidina walima a ka kɛ dumuni ye min tɛ sa n'i ye yiri in dun i ka kɛ mɛlɛkɛ ye walima i kana sa parce que n'i ye yiri in kɔni dun saya t'a kɔfɛ o tuma na y'a dɔn n'a fɔra saba ye ko n'i ye nin dun i tɛ sa i bɛ fɛ i ka to ye dɛ parce que min bɛ saya kɔfɛ i t'a dɔn o de bɛ mɔgɔw siran ɲɛ naam wa qasamahuma a y'i kale u ye a ko walahi ne kɔnɔna jɛlen don aw ye n t'a janfa fiyewu n'a ye yiri in dun a ka ko de ɲɛ ne ye nin sitanɛ bɛ tan de naam a y'u fila fili bi ghururin ni janfan ye tuma min na n'u ye yiri in nɛnɛ sawatuhuma u fila langolow bɔra u ye jiri dun duloki kun t'u kan na duloki min kun b'u kan na o kun ye Ala ka nɔrɔ de Ala kun kɛ mɛ ka nɔrɔ de kɛ k'u sutura o tuma min na n'u ye jiri in dun Ala ko badat lahuma sawatuhuma o yɔrɔ bɛɛ u bɛɛ y'u langolow ye naam watafika u fila bolo donna yaksifani u bɛ bɔrɔndɔli kɛ ka k'u yɛrɛ kun kan alijinɛ jiribulu la u fila ma y'u wele a fɔ ne Ala m'aw ladi nin yiri in dunni na ne Ala y'a fɔ aw ye o n ko sitanɛ min filɛ nin ye aw fila ye aduwwun jugu don mubinun jugu belebele jugu min bangenen bɛ y'a ye sa o tuma min na sa fala maza ka shajarata o don wa tuma min na n'u ye jiri in nɛnɛ dɔrɔn badatilahuma sawatuhuma o yɔrɔ bɛɛ u fila langolow bɔra tuma na u ye ɲɔgɔn jurɔ langolow ye min kɛ u maloyara u bɛɛ maloyara tuma na u bɛɛ girinna sa wa tɔfika u girinna u fila girinna yaksifani u bɛ bɔrɔndɔli kɛ sa alehima u fila ka min warakili jannati alijinɛ jiribulu la tuma min na n'u y'a ye u langolow bɔra u girinna sa alijinɛ yiribuluba minnu bɛ yen i n'a fɔ worofura walima yiribulu minnu pɛnpɛrɛ ka bon namasa fura ninnu giringirinna sa yiribulu minnu pɛnpɛrɛ ka bon k'olu bɔ k'a kɛ k'u ɲɛfɛlaw sutura i y'a ye sa parce que maloya nana quoi parce que Ala kun kelen bɛ k'u sutura lebu bangenen tɛ mais tuma min u ye Ala kota dɔrɔn Ala ye nɔrɔ bɔ u ka sutura la o tuma na u bɛɛ ye ɲɔgɔn ye min kɛ u maloyara o tuma na u bɛɛ girinna alijinɛ jiribuluw ka sa u b'u yɛrɛ sutura n'o ye naam Ala y'u fila wele sa Ala y'u fila wele an tilika a fɔ ne m'aw fila ladi nin yiri in na wa aqulu lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin nka n y'a fɔ a ye ka kɔrɔ dɛ n ko sitanɛ y'a jugu ye dɛ a k'a kɔlɔsi sitanɛ na aw sɔnna tuguni a ka taa bi o dingɛ kɔnɔ naam Ala k'an kisi qala o tuma na an fa Adama qala u fila y'a fɔ ya maɲi an kɔni y'an yɛrɛ tɔɲɔ nka ni i ma yafa ma ni ka hinɛ an na an galena nakunanna an kɔni bɛna laban khasirina ka fara mɔgɔ bɔnɛnenw kan
alhamdulillah koy o yo de fo ay qala ufla ko rabbana zalamna anfusana ala anya nyere tonyo dere e ma fo isama ni anya ka nyini ni wa in lam taghfir lana ala ngani e ma yafa ma wa tarhamana ninga hinana lana kunna minal khasirina ala ko ngoro ya ombi fara ma bonene ondeka na ala ko ayuru ka jingin kun nga aw dosa doko niye aduun una ke nyon jugo fiye nga be aw esa dugu kolola asigi yorodo damuta yorodo fo ka se wati ni ma ya isa mam na am fa dama delike ko ala afama ko ala ko nya fara nga ko be ko de ehibitu ay jing ba'dukum li ba'din adu aw dona ke nyon jugu am fa dama ye ala wele jugu ya parce que ati fe ka bo ali jina kono ay ala wele ka ala wele ala ko nya fara nga wala kum fil ardi mustaqar nya sigi yoro yere de ke duguma kolo ya abi jingi ay jingi nya sigi yoro yere de ke duguma kolo yi wa mataun damuta yoro bala o ilahinin fuka se wati abi wati ninga ka adamu tamato bala ilahinin ninga se wati ma o nga damu yere mi o alijina kono na de o nga jena damu wati bala da do la inakini nama dun ki fa do la ina sukoro soro ka ki ka sarla o do la ina tle kono yere la mataun damu bala o damu bala naam ilahinin qala ala kosa nindugu makolo inga abi bolo nindugu makolo inga abisa nindugu makolo inga tukurajuna abitlaka bo afamu mana ala kuma an fada ma delita la bile ngalla tikedo aw kon bita sigi dugu masa damu bala ka se wati ma nga aka do fiha nindugu makolo ende safe tahayawna abi balo an fada ma den shiti balo ka bakolo la isa nana aka wati bana tara yawa ukmana ala ende foda wa fiha tahayawna abi balo yande o adama eni den wa abi balo dugu makolo ka an fada ma bora le jira kono kada ala ko ibita de fiha tahay abi balo dugu ma de ati balo safa ya de abi balo dugu ma de mana ko isa biga ka balo safa ala ko la an fada ma de umbi balo ya de dugu makolo safa wa fiha tamutuna abi sayan fana ashiti ta sa roshi abi balo ya wa abi saya wa minha tukhrajuna wa mitlaka abo dugu makolo ina fa nyini nga minga ka ko bebi balo ya de galodo mashimata roshi kira sallallahu alaihi wasallam aka sana yele kare isra wal miraj mais adana wati mima ala de bodo parce que israel tigi minnu b'a fɔ olu fɛ k'a fɔ israel ma kɛ waati yɛrɛ kɔnɔ parce que kira ye israel daminɛ cogo min na a tilala ka na su sɔrɔ o cogo de la su ma yɛlɛma n'a bɔra yan une heure pile a tilala ka nin bɛɛ la ka na une heure pile de sɔrɔ yan a bɛ balo yan de a bɛ se ka na ni ala mago bɛ min ka bonya min yira la a b'o kɔrɔta k'o ka bonya yira la o bɛ tila ka na mɛ o kɔrɔtatɔ an tɛna an jɔ k'o tatɔ fana filɛ ko ala yɛrɛ de b'o kɛ cogo dɔn a yɛrɛ ka se la naam ya aw adamadenw tiɲɛ yɛrɛ don ne ala ye jiginni kɛ aw adamadenw ka sirilifɛn na sirilifɛn min b'aw lankolon sutura ani sokɔnɔminɛnw nge k'a dɔn ala ɲɛsiran ɲɛ duloki o duloki min filɛ nin ye o de hɛrɛ ka bon o min filɛ nin ye nin bɛɛ ye ala ka kabako ye
la'ala adamadenw yazakaruna u bɛna miiri ya bani adama ya aw adamaden kada anzalna alaykum libasan ne Allahu ta'ala ye fini jigin aw kan libasu de kɔrɔ ye suturala min bi yuwari sawatikum min ba aw langolo sutura warishan irishan o de kuma cayara tafsirikɛlaw fɛ fini dɔnnen don mais fɔlɔ fini kun tɛ binw de kun don ani furabuluw de kun don min bɛ kɛ ka mɔgɔw sutura o y'a sɔrɔ fini yɛrɛ mana mais fɛn o fɛn bɛ mɔgɔ langolo sutura o bɛ wele libasu o ye libasu ye libasu kɔrɔ ye dɔrɔn min kɛ bɛ k'a datugu o tuma na a kɛra binmugumugu ye o a kɛra furabulu ye o a kɛra u bɛ dɛbɛ dilan cogo min na a kɛra o ye k'i yɛrɛ sutura o bɛɛ ye libasu ye mana ala ko ne ye suturali fɛn jigin aw kan min b'aw langolo dogo warishan irishu in kuma cayara o de ka tafsirikɛlaw fɛ dɔw ko irishu kɔrɔ de warishan ko ani nafolo dɔw ko la warishan de kɔrɔ ye ko ani siyabu k'o ye fini dɔ ye min bɛ kɛ k'i biri walima min bɛ kɛ k'i sigila sutura n'o ye tapi minnu bɛ fɛnsɛ dilanw kan o n'a ɲɔgɔnnaw dɔw ko la ɛlimataw ko n ye suturafini d'aw ma ka baarakɛ minɛn di aw ma ka baarakɛ minɛn di aw ma a bɛ baara kɛ ni o ye dɔw ko la warishan ko wajamalan ko a ye cɛɲɛ de di aw ma a bɛ cɛɲɛ n'o ye n'a parila dɔw ko la wal aishu ko balo de ko don n ye fini d'aw ma ka balo di aw ma diɲɛ kɔnɔ yan dɔw ko balo tɛ dɛ ko warishan k'o kɔrɔ de ye wa na'iman ko nɛɛma n ye fini d'aw ma k'aw sutura ani nɛɛma o tuma na dɔw ko la ko el asasu ko sokɔnɔminɛnw de ko don warishan wa yaquluna a'atahu sarjan bi rishihi ay bi kiswatihi wa jihazihi o tuma na n'a sɔrɔla a bɛ faamu dɔrɔn warishan ani minɛnw min ma n'i ja warisu la quoi a n'a n ye suturafini d'aw ma warishan ani minɛnw a kɛra minɛn si o si ye sa parce que u ma se ka bɛn rishan yɛrɛ ka fiyewu o tuma na parce que anw b'a fɔ warishan mɛ kalanko wɛrɛ la wari yashan de bɛ yen warishan aw wari yashan a bɛɛ o ye kalanko wɛrɛ ye quoi ni maa min ko warishan o y'a kalanko cogo dɔ ye wari yashan o fana y'a kalanko cogo dɔ ye wa libasu taqwa nka ala ɲɛsiranɲɛ fini sa n'o ye baara ɲumankɛ ye zalika khairun o de hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ fini in bɛɛ kan zalika min ayati lahi o de bi ye ala ka kabako ye ani ala ka se lalahum yazakaruna lala adamadenw na miiri ka an kalan an sutura cogo la o ye ala ka kabakoba ye ka baarakɛ minɛnw d'a ma an bɛ daga sigi ka tobili kɛ ka galama yira an na an bɛ mɔni min n'o ye tuma na n'i y'o lajɛ zalika min ayati lahi nin bɛɛ ye ala ka kabako de ka adamaden ladɔnniya la'allahum yazakaruna lala adamadenw hakili na to ala ka bonya na ni ka to ala kɔfɛ naam ya bani adama ya adamaden la yaftinannakum ash-shaytan shaytan kana aw fili koyi kama akhraja abawaykum koma y'aw bangebaa fila bɔ cogo min na alijinɛ kɔnɔ yanzi'u anhuma libasahuma ni k'u fila ka sutura fini b'u la liyuriyahuma sawatihima kara n'u fila langolo yir'u la innahum i k'a dɔn shaytanɛ yarakum shaytanɛ bi aw ye huwa shaytanɛ tigitigi qabiluhum a n'a ka kabila min haythu la tarawnahum kabini yɔrɔ la aw t'olu ye inna anw tigitigi ja'alna ne ala ye kɛli kɛ ash-shayatin shaytanɛw na awliya'a dɛmɛbaw la lillazina mɔgɔw ye la yu'minuna mɔgɔ minnu di limaniya y'a ye sa a ko cogo di a ko adamadenw a kana sɔn shaytanɛ k'aw fili i n'a fɔ a y'a bangebaa fila bɔ alijinɛ kɔnɔ cogo min na ni k'u fila ka sutura fini b'u la ni k'u fila langolo jira u la
i k'a dɔn sɛtanɛ bɛ aw adamadenw ye sɛtanɛ n'a ka kabila bɛ aw ye kabini yɔrɔ la aw t'u ye sɛtanɛ ɲɛ bɛ aw la a ka kabiladenw ɲɛ bɛ aw la mais aw kɔni ɲɛ t'u la mana mɔgɔ minnu ma da Ala la fiyewu an ye sɛtanɛ kɛ olu ka ɲɛmɔgɔ ye olu dɛmɛbaw kɔni u b'a fɔ fali dɔ ma ko yɛrɛma maa ti yɛlɛ o kan maa ti don da o kan n'o ye fɛn o fɛn kɛ dugu kɔnɔ o bɛ to yen ko dugu dasiri dɔw ta ye so ye dɔw ta ye fali ye dɔw ta ye bagan wɛrɛw ye mana ko nin bɛɛ ye sa mɔgɔ minnu ma da Ala kɔni na ko a ye sɛtanɛ kɔni kɛ olu dɛmɛbaa ye ale Ala sen don o la u ka dugu dasiriw n'u dɛmɛ mais bi a dugu bɛɛ bɛ ka évoluer a bɛɛ bɛ ka taa ɲɛ hɛrɛ bɛ ka don a bɛɛ kɔnɔ mais o dasiri ko in bɛɛ banna mana o b'a yira ja dasiri in kun tɛ Ala de kun don o dasiri ko banna yɔrɔ caman na bi mais o yɔrɔ bɛɛ bɛ ka taa ɲɛ bi sangasow bɛ ka jɔ farasow bɛ ka jɔ kow bɛ ka taa ɲɛ mais ka sɔrɔ a bɛ yɛrɛma ni dafalen bolo dasiri bolo dekun ni ɲani bon o tuma i b'a faamu ye ko Ala de don sɛtanɛ ni an b'an dafalen fɛn minnu na walima an b'a fɔ fɛn minnu ye dasiri ye olu tɛ naam وإذا فعلوا فاحشة n'u ye baara kɛ wale jugu la kafiriw b'a fɔ وجدنا عليها آباءنا an y'an faw sɔrɔ nin kan dɛ wa Ala yɛrɛ biha Ala yɛrɛ y'an yamaru n'a ye ni o ko Muhamadu a fɔ i k'a dɔn Ala Ala ti maa si bila cɛni ko la a fɔ a bɛ fɛn fɔ Ala ma la ta'lamuna a tɛ min dɔn wa iza fa'alu fahishatan n'u ye walejugu min kɛ i n'a fɔ filankafoya walima sarakajugu bɔ walima cɛni ko ni kira kumana walima ni silamɛw kumana u b'a fɔ de wajadna do wa qalu wajadna alayhi aba'ana an y'an faw sɔrɔ nin de kan tan anw tɛ taa u ka sira fɛ dɛ anw mɔkɛw y'a kɛ tan de anw faw y'a kɛ tan de tiɲɛ do kɛ mɔgɔ fa ye min kɛ n'a ka ɲi o man ka bila o mɔgɔ ye min kɛ n'a ka ɲi o man ka bila nka ni mɔgɔ fa ye min kɛ ou bien i mɔkɛ ye min kɛ n'i nana ye diɲɛ nali la ko tiɲɛ tɛ i b'o bila ka tiɲɛ minɛ ninnu b'a fɔ de wajadna alayhi aba'ana an y'an faw sɔrɔ nin kan wa an yɛrɛ t'a bila wallahu amarana bi wa Ala yɛrɛ de ko an k'a kɛ koyi Ala yɛrɛ de ko ten o tuma na Muhamadu a fɔ inna Allaha la ya'muru bil fahsha'i ko Ala ti mɔgɔ bila kojugukɛ la ataquluna ala Allahi ma la ta'lamuna a bɛ sɔn ka fɛn fɔ Ala ma a tɛ fɛn min dɔn i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw an bɛna s'a ma sa Muhamadu a fɔ ne ma ye yamaru de kɛ ni tilennenya ye Ala ko ladiriya de wa aw k'a ɲɛsin sa misiri o misiri kɔnɔ a ka Ala wele a kɔnɔna jɛlen Ala ye Ala ka diinɛ na Ala y'aw sindi cogo min na a bɛ segin o cogo in na o tuma na Muhamadu a fɔ ko n'u ye kojugu min kɛ u b'a fɔ ko Ala yɛrɛ y'an bila a la an y'an faw sɔrɔ a kan wa Ala y'an bila a la Muhamadu a f'u ye ko e ma maa bila foyi la bil qisti ni tilennenya tɛ Ala ko an ka tilen de ka kɛ ladiri ye wa aqimu wujuhakum aw ka a ɲɛsin Ala ma inda kulli masjidin misiri bɛɛ kɔnɔ wadu'uhu a ka Ala wele mukhlisina a kɔnɔna jɛlen lahu diina Ala ye a ka diinɛ na ka bɔ kafiriya ma kama badakum o tuma na yan wa aqimu wujuhakum a y'a ɲɛsin inda kulli masjidin misiri bɛɛ kɔnɔ o tuma na ɲɔgɔn sama bɛ aqimu wujuhakum mina yan
ko n'a bɛ misiri o misiri kɔnɔ a k'a ɲɛsin kɔrɔ ma alikaaba ma ko akimu de kɔrɔ ye yan yɔrɔ na a k'a ɲɛsin alikaaba ma dɔw ko la wa akimu wujuhakum inda kulli masjidin misiri o misiri la a ka a ɲɛsin ko o kɔrɔ de ye wujuhakum ila Allahi al-wahidil ahad n'i bɛ seli foyi kana y'i kɔnɔ ni ala kelen tɛ i k'i ɲɛsin ala kelen ma k'i mu wujuhakum de kɔrɔ y'o ye ɲɔ tɛ i k'i ɲɛ kɔrɔta tɛ i k'i ɲɛ tilen tɛ ko i k'i jɔ i kelen ni ala kelen foyi kana y'i dusukun na ala ka bonya ni ala ka tilebandiya kɔ k'o de ye akimu wujuhakum inda kulli masjidin dɔw fana ko tuguni wa aqimu wujuhakum ila al-ka'bati in kuntum fil kana'isi wal biya'i ko ni aya in nana mɔgɔ min ni seli waati sɔrɔ église kɔnɔ walima fil biya'i yahudiya batokɛyɔrɔ la ko i kana bɔ ko mais i bɛ ɲininkali kɛ dɔrɔn ko kɔrɔn bɛ minɛ alikaaba bɛ minɛ kumana ko o kɔrɔ de ye yan aqimu wujuhakum inda kulli masjidin k'a fɔ a sujudu bi bɛn yɔrɔ o yɔrɔ ala ye n'i bɛ yen kana bɔ ko i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ɲini dɛ n'i bɛ église kɔnɔ a fɔ dɔrɔn ko kɔrɔ bɛ minɛ n'i ye kɔrɔn sɔrɔ ko i k'i ka bato kɛ mais mɔgɔ caman tilala ka na k'o dɔw fu quoi k'a fɔ wulibali kɔni ye min ye o bɛ fila de ni ɲɔgɔn cɛ aqimu wujuhakum a y'a ɲɛsin alikaaba ma n'a bɛ misiri o misiri kɔnɔ walima a ye ala kɛ a dusukun na jɔlen ye k'a sen bɔ fɛn bɛɛ la ko o de ka kɛnɛ ka tɛmɛ nin tɔw kan mana aqimu wujuhakum a k'a ɲɛsin ala kelen dama ma inda kulli masjidin a ka sujudu kɛ yɔrɔ bɛɛ la walima a ka ala bato yɔrɔ bɛɛ la kɔrɔ n'i bɛ ala bato foyi kana y'i kɔnɔ ala yɛrɛ kɔ wadu'uhu a ka o ala kelen in wele a kɔnɔna jɛlen lahu diina ala ye a ka diinɛ na o tumana ala ye a sinsin cogo min na sa a bɛ segin ten dɛ o tumana kuma gɛlɛya bɛ yan kama badakum ta'uduna ala ye aw da cogo min na ko a bɛ segin ten o kɔrɔ ye n'ala y'i da ko i kunna ka di i bɛ sa i kunna ka di n'ala y'i da ko i kunna ka ko i bɛ sa ko i kunna ka ko bon o tumana ɲɔgɔn sama kɛra kama badakum ta'uduna na ko kama badakum ni ala y'aw sinsin cogo min na ni ala y'i da kabini dali daminɛ na ko karisa ye jɔnɲuman ye ko e bɛ to jɔnɲumanya na fɔ lahara ko hali n'a sɔrɔla i ye jɔnjuguya daminɛ ko fɔ a bɛna k'i n'a fɔ i ka waati bɛna se ko ala bɛn'i yɛlɛmɛ k'i bila jɔnɲumanya na ko n'a y'i da jɔnjuguya fana kama ko i bɛ jɔnɲumanya baara kɛ bɛɛ b'a fɔ karisa ka ɲi a ka ɲi ko ni laban kuma bɛna se dɔrɔn a bɛn'i yɛlɛmɛ tile kelen i bɛna ala ko ta bon nin ye manamanakanw de ye nin kɔni ni jɔyɔrɔ foyi tɛ nin kuma in bolo n'a sɔrɔla a bɛ faamu o tumana dɔw ko la ko a y'a daminɛ cogo min na a b'a laban ten kunnandiya ni kunnangoya la dɔw ko la k'o tɛ ko ala y'aw da an fa adama de la k'a sɔrɔ a tɛ yen ko bɔn a b'aw faga a tɛ yen tuma min na ka tila k'aw wuli mana kɛmɛ badakum ta'udun ko kuma lasili yɛrɛ bɛ min nɔfɛ ko jurangolonbɔ min fɔra an fa adama ni an b'aw la k'o kelen de don o tumana setanɛ y'a ɲini de k'an jurangolo bɔ wa a bɔra fana parce que i ni nɔrɔ tɛna i b'i wolo dɔrɔn u b'a fɔ pour que u k'a dɔn cɛ don muso don u b'i langolon de filɛ o tumana setanɛ ye an fa adama bila o min na an bɛɛ bilala o kiiri kɔnɔ o tumana pour que a ka dɔn an ye cɛ ye walima muso don u bɛ langolo de lajɛ o tumana ni langolo lajɛra dɔrɔn sutura banna o tumana o tora ko cɛ don walima den ye muso ye o tumana ko kɛmɛ badakum a y'aw sindi cogo min na a jurangolo ta'uduna lahara bɛ wuli ka jɔ ten a jurangolo kɛmɛ badakum a y'a sindi cogo min na i suturalen tɛ ta'udun a bɛ segin o cogo kelen de la bon nin kuma in ka ca mais min kɔni y'a a la ɲɛnama yɛrɛ ye
a y'a da fɔlɔ cogo min na n'a kɛra maa ye asale ko a bɛ tila k'a da ten tuguni ka wuli lahara don a y'a sindi ni dali ye cogo min na dɛ a bɛ tila k'a sinsin ten kaburu kɔnɔ a sogo bannen kolo bannen ala bɛ tila k'a wuli wa minha jazakumullah khair ayiwa ale de y'a sindi ale de b'a segin fana o tuma na ale min y'an da fɔlɔ n'an sara a bɛ tila k'an wuli an bɛna bolokɔniw bɛɛ dara kɛɲɛ i y'a faamu kama badakum ta'udun ala y'a sindi cogo min na a bɛ segin ten dɛ a sindira ka sɔrɔ se foyi t'a ye dɔ de b'i minɛ ka hinɛ na a bɛ segin o cogo kelen de la dɔ bɛ hinɛ na yanni ni ka bɔ kɔni dɔw b'i gɛrɛ la ka hinɛ la ka jiw toni da kɔnɔ o b'a sɔrɔ i ye san 2 balo i bɛ sa i fitinin nalen fana dɔw de hinɛ na ka sin don i da kɛma badakum ta'udun ala y'a da cogo min na fɔlɔ a bɛ segin ten de ayiwa ala k'an dɛmɛ n'a y'a faamu ka ban o la i b'i ta yɔrɔ dɔn an na quoi fariqan jamakulu dɔ bɛ yen olu kanana ala y'u kana wa jamakulu yɛrɛ bɛ yen sa a filibandiya sabatira olu kan dɛ i k'a dɔn olu ye seitanɛw de minɛ awliya ni ko k'u ɲɛmɔgɔw ye ka sɔrɔ u ma ala minɛ u b'a nata fana k'a fɔ olu mutaduna k'olu de kananen bɛ y'a ye ala ko cogo di fariqan jamakulu bɛ u la ye hada olu kanana wa fariqan jamakulu fana b'u la haqa alehim dalalatu filibandiya sabatira olu kan innahum olu ittakhazu shayatina olu ye sheitanɛw de minɛ awliya a nun ko k'u ka ko ɲɛmaw ye min dunillahi k'a sɔrɔ a ma kɛ ni ala ye naam wa yasabuna u bɛ tila k'a miiri fana annahum k'a fɔ olu yuhsinuna muhtaduna ko olu kananen don u bɛ tila k'a miiri ko olu de kananen don fana wa yasabuna annahum muhtadun u bɛ tila k'a miiri ko olu de kananen bɛ ka sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ b'u ka fili la kɛnɛjala kan ala kana an kɛ ten